ne tɔgɔ ye Yeri Bokoum. Tagama in labɛnnen don n'o ye samedi n'o bɛ bɛn sini ma à partir de 15h. A kun bɛ kɛ jumɛn kama? A kun tɛ foyi ye fo Maliko. Maliko ye jumɛn? An ka lakanabaliya min bɛ yen. Hali kunasini an kɔrɔ dɔrɔn mɔgɔ 37 de sara Mopti. Diɲɛ don o don civiliw bɛ ka bɔnɛw nin na jamana kɔnɔ Mali kɔnɔna la bɛɛ sigilen ɲɛna maa si tɛ kuma. Kunasini kunun dɔrɔn an kɔrɔ Minaka mɔgɔ 50 ni kɔ de sara. Hali gouvernement ma communiqué kɛ fɔlɔ pour que ka se k'a jira k'a fɔ ko saya dɔw kɛra territoire sanfɛ n'o ye Mali dugukolo kana ye. Donc ka communiqué kɛ pour que ka se ka tasi bila kɛ k'a ɲɛsin olu mɔgɔw ma. Surasiw yɛrɛ bɛ ka na impliquer civiliw ka a tɔgɔ politique kɛlɛ la. U bɛ ka utiliser enfin pour le régime en place n'o ye fanga mɔgɔ minnu bɛ fanga la bi. Surasiw bɛ ka utiliser bi ka se ka kɛ ka civiliw bugɔ. Députéw ka kala o b'a la. Kalata à partir du 31 décembre o ye députéw ka mandat bannen anw bolo. Donc à partir du 31 décembre l'Assemblée du Mali n'existe plus. Le 31 tɛmɛna dɔrɔn Assemblée tɛ bilen parce que ni Assemblée u bɛ fɛ ka mun kɛ ka comment dirais-je ka se ka mandat prolonger o ye k'a suma k'a k'u yɛrɛ k'o ye sariya sɔsɔ dɔ ye. An ko n ko baara ka kɛ ni sariya in ye dɔrɔn n'o ye jamana constitution an bɛna wuli k'olu bɛɛ de dénoncer en même temps ka Mali ka hakɛ ka se k'o tagama k'o waleya k'a jira diɲɛ kɔnɔmɔgɔ ani Mali kɔnɔmɔgɔ la tɔɲɔ min dalen don maliyɛnw kan tagama in yɛrɛ bɛɛ kun ye bi. N'an y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ ko gouverneur mun bɛ yen sisan l'actuel gouverneur o ye fɛn dɔ bɔ n'o fɛn tɔgɔ ko arrêté o arrêté in bɛ tali kɛ jumɛn kan ko n'an bɛ manifestation kɛ a ye yɔrɔ dɔw de yira ko manifestation ka kɛ alors que an ka jamana sariya sunba n'o ye Mali constitution ye article 5nan o y'an yamaruya k'a fɔ an bɛ se k'an ka manifestation kɛ diɲɛ fan bɛɛ. Donc anw bolo gouverneur ye arrêté min bɔ a ye arrêté min bɔ a bɛ ka fanga minnu bɛ fanga la bi a bɛ k'olu de laja sinon arrêté o bɛ sɔsɔli kɛ an ka jamana sariya sunba la alors que jamana sariya sunba de bɛ Mali sariya bɛɛ ɲɛ sariya foyi t'o kan mais u bɛ k'o fɛ k'o sariya sɔsɔ o de la an bɛ fɛ ka wuli ka tagama olu bɛɛ ngalonmayira kɛ. Opposition ye lettre mun ci principalement le chef de file de l'opposition n'o ye Soumaïla Cissé a ye président écrit nin y'a lettre sabanan lettre saba ou bien fo 2 jate pour que u ni président ka se ka sigi ka kuma jamana situation kan mais hali bi o lettre kelen ma jaabi. Donc pour nous président yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko lui il a tendu la main président Soumaïla Cissé ko a ye kumakan kelen dɔrɔn de fɔ ko a ye bolo min tandi a k'a dayɛlɛ an k'a lajɛ ni tasuma de b'a kɔnɔ wa walima ji de b'a kɔnɔ wa walima mun b'a kɔnɔ a k'a bolo in de dayɛlɛ a kɔni ye bolo di ko je t'a ma mɛ bolo in dayɛlɛlen tɛ. Donc an bɛ fɛ a k'a bolo dayɛlɛ président bɛ fɛ a k'a bolo dayɛlɛ an k'a lajɛ min b'a bolo kɔnɔ pour que an ka se ka sigi an ka Mali kɔnɔ an ka Mali ko kuma fɔ parce que Mali ka fisa n'an bɛɛ lajɛlen wa Mali b'an bɛɛ ɲɛ. Opposition in na URD dɔrɔn tɛ CODEM b'a la SADI b'a la Koniba Sidibé ka parti MODEC o b'a la Cɛbilen Dramé n'o ye parrainant ye o b'a la et en même temps comment dirais-je Badeya tɔn n'o ye silamɛw ka diinɛ tɔn o b'a la. Donc ani tɔnkulu caman faralen ɲɔgɔn kan anw activistes anw b'a la donc maliyɛn bɛɛ de b'a la en un mot. Donc an bɛ fɛ ka wuli ka Mali ka hakɛ dɔrɔn de ɲini maliyɛnw fɛ u ka se ka Mali ka hakɛ di maliyɛnw ma pour que an bɛ yɔrɔ min na jamana ka se ka lafiya bɛɛ ka lafiya. Manifestation o b'an ka jamana sariya sunba de la an t'a dabila fo an ka satisfaction sɔrɔ parce que moi je me rappelle bien an tɛ a banna marché la mɔgɔ ma jogin mɔgɔ ma bana foyi ma kɛ mɔgɔ si la mais an bɛ bɔ mun kalama sisan u bɛ fɛ k'an ka marches bali pour que marches kana kɛ parce que ils ont un calendrier ils ont un projet maliyɛnw tɛ mun kalama an b'o da maliyɛnw tulo kan o ye jumɛn il veut réviser la constitution donc il veut commencer à réprimer dès maintenant pour que révision constitutionnelle mana se mɔgɔw mana bɔ pour que u ka se k'u réprimer o dɔrɔn de ye stratégie o stratégie de bɛ en cours et c'est ce qu'il veut faire et on a compris et en t'a dabila fɛnɛ. Moi je demande aux autorités facto en place parce que pour moi u ye jamana fanga yɛrɛ soɲɛ k'u sigi ne t'u reconnu i n'a fɔ maliyɛn caman t'u reconnu mais déjà kow kɛra tan u ka sabali hali sisan u kana na ko tɔ tiɲɛ k'a di maliyɛnw ma u k'u miiri k'a fɔ ko foyi tɛ Mali kɔ u k'an ka sariya respecter dɔrɔn an y'o dɔrɔn de demander u fɛ Mali sariya in u k'a respecter u ka maliyɛnw bonya u ka sɔn maliyɛnw ta ma o tɛ dɔwɛrɛ ye k'an to yen an k'an ka sariya lawaleya.